Cherifla flɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛba minnu bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ani an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ka ɲini setigi Alahu Taala fɛ Ala ka nɛɛma n'a ka hinɛ a n'a ka basigi Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma n badenw an bɛ seli la an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ Ala ka san caman jira an na an ye bato min kɛ sunkaloba in kɔnɔ yarabi a baraji dafalen Ala k'o da bɛɛ lajɛlen ma sunkalo banna san kɔni a kɔni o tɛ k'a fɔ ko sunkalo bannen jala n ye dɛ nka dɔ kɔni bi fara nisɔndiya kan tuguni ni Ala ka jɛ ye o kɔfɛ Cherif Usman Madan Hayidara n'o y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye an ka sababu ɲuman ye a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Sumayila Sise an b'a ɲini setigi Alahu subhanahu wa taala fɛ an ye bato min kɛ sunkalo in kɔnɔ Ala ka kɛ o kama Ala ka Sumayila Sise segin a ka denbaya ma ɲuman a k'a ka denbaya ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ foli di Maulana ma tuguni kokura n'o ye sababu ɲuman ye fo yan fo tamani si ye Ala ta ye kɛnɛya ye Ala ta ye labanko ɲuman setigi Ala ta don Ala k'o di an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ an b'a fɔ ka sanbɛ sanbɛ Ala ka san caman jira an n'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka sanbɛ sanbɛ foli ta k'a di an baw ma k'a daminɛ tanti Jara tanti Fatima tanti Aisha tanti Alima aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ Ala ka san caman jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ ka sanbɛ sanbɛ foli ta k'a di Shamɛ Tijani Hayidara ma n'a don an n'u bɛɛ lajɛlen Ala ka san caman jira an n'aw la an ye bato min kɛ Ala k'a dafalen a baraji dafalen di an bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ Cherifla TV filɛba bi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan Ala ka san sanbɛ sanbɛ yani san caman jira an ni aw bɛɛ lajɛlen na an ye bato min kɛ Ala k'a jaabi o kɔfɛ n badenw an bɛ an yɛrɛw ka quartier la yan ni selidoyanba in na n'o de ye Sikoro Suraka Buguni kɛrɛnkɛrɛnyana an bɛna baara in kɛ sugu de kɔnɔ sugu min n'a bɛ wele ko Farada sugu nka a bɛ Suraka Buguni fɛ Suraka Buguni sugu don n badenw an bɛ o yɔrɔ la bi ni Ala ka jɛ ye ɲininkali damadɔni bɛ an bolo nka ka ko ɲininkali ninnu dili ɲɛ an bɛ maa min ka kɛnɛ kan bi kɛrɛnkɛrɛnyana o de ye moto royal ye an dɛmɛba bɛɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Usman Tarawele hôtesse k'a fɔ ko Ala ka san caman jira an na hôtesse ye électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen a batiriman fara kuranman kan n balankɛ n balamuso Usman Tarawele nana an lafiyali le kama sabula fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ kuran na a tilala k'o batiriman fana na n'o ye hali ni kuran tigɛla e mɔgɔ kɔni tɛ sa i bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye hôtesse Ala ka san caman jira an n'aw na o kɔfɛ motow la samalaɲɔ moto royal moto min n balankɛ n balamuso moto min bɛ san caman kɛ i b'a giri u tɛ foyi kɛ a la moto min kolo ka gɛlɛn a motɛri ka ɲi moto min badenw a consommation ka nɔgɔ o de ye moto royal ye moto royal a bɛ sɔrɔ jamana in fantan ni naani bɛɛ lajɛlen n badenw an bɛ royal ka dɛmɛ de la bi ni Ala ka jɛ a camion fa santan n'i b'a fɛ ka royal caman san a katakatani a n'a moto ba fo ka taa se a moto fitinin ma n'o y'a jakartalama ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ royal la nka kɛrɛnkɛrɛnyana u ka soba filɛ sutiba k'a ɲɛsin échanson Shell ma n'i sela ye i ni royal mɔgɔw an na ɲɔgɔn ye ni Ala ka jɛ ye n badenw an b'a fɔ ko royal moto la samalaɲɔ royal moto min nana moto ko mɔnɛ bɔ maliyɛnw na Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali ka ca mais n'Ala sɔnna a ma baara kɔnɔna na a bɛna bɔ ɲininkali ninnu kelen o kelen kalama ni Ala ka jɛ n'i gɛnna kɔni royal t-shirt kelen a n'a kufilan n'o y'a casquette kelen u bɛ d'i ma i b'i yanga n'o ye ni Ala ka jɛ karamɔgɔ fanɛ Ala ka san caman jira ani fana ni cɛsiri i sanbɛ sanbɛ an ka tɛmɛ ni baara ye merci baba i ni ce ma arabe n ɲɛ dɔn basi kɔni tɛ e la alhamdulillah an bɛ Ala tanu an bɛ seli la an ye bato min kɛ Ala k'a minɛ yaramallahu n ɲɛ dɔn i kɔni tunna k'a bɛɛ sɔn n b'a fɛ k'a bilasira fana ayiwa alhamdulillah i ni baraji an bɛ mure dɔ bɔ n'o ye jaka dɔ bɔ selicinin fɛ u b'a wele ko jaka talifitiri kilo joli de wajibiyalen don bɛɛ kan kilo joli kilo 2 hali denmisɛnnin fitinin hali den fitinin hali n'a wolola su in nɔ i b'o sara i ye cɛ a sigara b'a fɔ a kunna an bɛ moto royal ka dɛmɛ na casquette kelen bɛ d'i ma ani kufilan kelen e bɛ nin don kɔni ni ma don mini nin denw ma ayiwa ka bɛn ni baraji kɔrɔ i ni ce n cɛ n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la alhamdulillah min ɲininka n'i gɛnna moto royal i b'a dɔn n b'a dɔn moto royal moto la sambalaɲɔ maa ti sorti kelen d'i ma n'a casquette kelen Ala k'an ka sanw caya amina yarabi an bɛ sugu min kɔnɔ n'o ye Suraka Buguni sugu ye a bɛ wele ko Farada sugu in sigila san jumɛn sugu in dayɛlɛla san jumɛn
tiɲɛ na n t'o dɔn. Ne t'a kɔnɔ yan de. Ne b'a kɔnɔ yan. Ne cɛw kan bɛɛ. Mɔgɔ i ni ce. Wa ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Wallahi basi foyi tɛ n na. Min filɛ i kan de nin ne bɛ wele ko moto royal. I delila ka moto royal to a mɛn. Wayi kojugu. Moto la samalaɲɔ. N'i gɛnna ma ka sortie kelen d'i ma n'a ka casquette kelen. N'o ye coup fila. Nin ka di ye kɔni. Kojugu. An bɛ sugu min kɔnɔ i b'a dɔn. Kojugu. Yan ye Surakabugu ni sugu ye. Nka mɔgɔw b'a wele ko farada sugu. Sugu in dayɛlɛla san jumɛn? N hakili b'a la sugu in dayɛlɛla 1989. 1989. N karamɔgɔ dɔ n'i jɛ koyi. Cɛw an b'an ka ti sortie ta royal sortie. K'an ka fugula minɛ i la k'an bɛ ha. Ne b'a i ni ce. Nse somɔgɔw bɛ di. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ n na. I denkɛ n'i m'o denkɛ minɛ ɲininka. N'i gɛnna moto royal e delila k'o to a mɛn. N delila ka mɛn. Ne b'a ka ti sortie dɔ d'i ma a n'a ka fugulan kelen. O ka di ye kɔni. Ni y'a sɔrɔ a ka di ye. Mali premier ministre to a ye di. Ministre la ɲɛma a to a ye di. Tiɲɛ na bɔra n kɔnɔ sisan. A tuni ka cɛw kan bɛɛ. N karamɔgɔ ni ce. An b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ n na. An bɛ Surakabugu ni sugu la yan. Nka a bɛ wele ko farada sugu. N'i gɛnna moto royal i delila ka moto in to a mɛn. Awɔ n y'a tɔgɔ mɛn. Moto in bɛ cogo di? A moto ka ɲi. A ka ɲi. Premier ministre la ɲɛma a to a ye di. Ministre la ɲɛmɔgɔ. Mali kɔnɔ yan kɔni. N'i gɛnna min b'i kan na ani min b'i kunna i bɛ taa n'a bɛɛ ye. A tɛ n hakili la sisan. O tuni ka cɛw n ka fɛn di yan k'an bɛɛ ha. N kɔrɔ i ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi t'e la. Alhamdulilayi basi tɛ n na kɛnɛma don. An bɛ Surakabugu ni sugu la. Farada sugu. Ni sugu in n'i gɛnna moto royal i delila ka moto in to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. Moto in bɛ to a di. A tɔgɔ wa. Moto in a bɛ cogo di. Non a ka ɲi yɛrɛ de. N'i gɛnna ma ka sortie dɔ d'i ma a n'a ka kufulan kelen o ka di ye. O ka di n ye kojugu. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn? Nin sigira 1972. 1972. N karamɔgɔ dɔ n'i jɛ. N ka fɛn bɔ ka di yan k'an bɛɛ ha. N kɔrɔ i ni ce. Bon ce. Ɲɛ dɔ basi foyi t'e la. N ka kɛnɛ kosɛbɛ. An ye bato kelen min kɛ Ala k'u jaabi. Ala ka seli caman jira an na. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna moto la sanbalaɲɔ moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. Moto in ka ɲi dɛ. N'i gɛnna ma ka sortie kelen d'i ma a n'a ka casque kelen n'o de ye kufula ye. Nin ka di ye kɔni. A ka di. Ne b'a fɛ i ka ministre ka ɲɛma Mali kɔnɔ yan. Ministre ka ɲɛma n'a bɛ wele ko premier ministre i k'a to a fɔ n ye. A to a n'a jamu. Ministre ka ɲɛma. Premier ministre. Awɔ. Mali kɔnɔ yan kɔni a to a n'a jamu. Premier ministre. Awɔ. Premier ministre kɔni Mali kɔnɔ yan. Pene. Fɔra ma tu i ka. Ayi mɛna. Docteur Boubou Cissé a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a kunna. O tuma min b'i bolo taa n'o ye ha k'an bɛɛ. N kɔrɔ i ni ce. N b'a ni ce. Ɲɛ dɔ basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ n na. Ala k'an ka batow minɛ. Seli caman Ala k'o jira an na. N b'a fɛ k'i ɲininka i douane don n'i gɛnna moto la sanbalaɲɔ moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn n b'a dɔn. I y'a a dɔ b'i bolo de. Ayi. Ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la. An bɛ sugu min na nin de ye Surakabugu ni sugu ye. Nka mɔgɔw b'a wele ko farada sugu. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn? Non ma se k'o san. Mali ministre bɛɛ ye joli de? Non da tɛ n kɔnɔ. Cɛw kan bɛn n ka fɛn di yan. N kɔrɔ i ni ce. M'an ce. Ɲɛ dɔ basi foyi t'i la. Basi foyi. I douane bɛ n'i ɲininka n'i gɛnna moto la sanbalaɲɔ moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. Moto in bɛ cogo di? A ka fisa. N'i gɛnna an b'a ti sortie dɔ d'i ma wa ni Ala sɔnn'a ma fana i bɛ dɔ sɔrɔ moto in na o ka di i ye fana. O ka di ye kojugu. An bɛ sugu min kɔnɔ nin de ye Surakabugu ni sugu ye. Mɔgɔw b'a wele ko farada sugu. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn? Bon a kuma mɛnna dɛ. A mɛnna yɛrɛ de. N b'a fɛ i k'a da de fɔ ye ne kɔni b'a dɔn a mɛnna sa o. Bon est-ce que a waati kelen bɛ ne kunna. Mali ministre bɛɛ joli? Mali ministre a ka ca. O ka ca. Da jumɛn? Bon da kelen t'a la. Da kelen t'a la. Cɛw ka fête ba. N ka kufula bɔ k'a di yan k'an bɛɛ ha.
Ngoro e ni ce ama ante nya do basi ko nte e la basi fo tena an ka bato kele usungule ngono ala ka jabi ala ka seli caman jirana i douane bi ni ɲininka ni gɛna moto la samala ɲɔ moto royal ma ka ti sorti coton kelen di ma n'a ka kufulan kelen o ka di ye o ka di kosɛbɛ an bɛ sugu min kɔnɔ nin de ye farada sugu ye nin da ye lasa jumɛn a ye n ta jana bi hakili t'a la Mali ministre bɛɛ joli Mali ministre tiɲɛ la bɔrɛ ka bɛɛ e ni ce Ngoro i ni ce an b'a an ce ɲɛ dɔ basi t'i la alhamdulilah basi foyi tɛ na i douane bi ni ɲininka n'i gɛnna moto royal e delila ka to a mɛn n y'a tɔgɔ mɛn ni gɛnna ma ka sorti di ma a n'a ka kufulan kelen n'o ye kɛpi ye o ka di ye a ka fisa an bɛ farada sugu la yan alhamdulilah an bɛ yan nin sugu in da ye lasa jumɛn bon hakili t'o san na Mali ministre bɛɛ joli ministre ya hakili t'o la sisan dɔ fara cuni a bɛɛ Makɔrɔ gɛrɛnna yan gɛrɛnna dɔɔni gɛrɛ e ni ce ɲɛ dɔ basi kɔni t'e la alhamdulillah ala ka seli caman jira n na amin i denkɛ bi ni ɲininka n'i gɛnna moto royal e delila ka moto royal to a mɛn awɔ n y'a mɛn a ka kufulan fili i kunna nin ye waga nin y'a ka sorti coton la k'i ka n b'a d'i ma o ka di ye a ka di n ye e mɛnna sugu in na yan alhamdulillah n ye waati kɛ yan nin sugu in da yɛlɛ sa jumɛn farada sugu farada sugu la yan tiɲɛ yɛrɛ la n t'o nɔrɔ t'o la nka i kɔni b'a kɔnɔ yan n b'a kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ yan baba Mali ministre bɛɛ joli ministre 26 26 e ye dɔ bɔ a la o ala ka si di ma ha nka i bɛ kufula in bɔ i b'o fana di denkɛ ma Ngoro ni ce maa ni ce basi t'i la basi foyi tɛ na i douane bi ni ɲininka n'i gɛnna moto la samala ɲɔgɔn moto royal i delila ka to a mɛn n y'a tɔgɔ mɛn nin y'a ka kufulan de y'i kunna n'a ka kɛpi nin y'a ka coton ye ti sorti n b'a d'i ma a ka di ye o ka di n ye Mali ministre bɛɛ joli Mali ministre bɛɛ tiɲɛna n t'o dɔn o cunni kan n'o tɛ i b'a dɔn sa min ka fɛn ta ha i ni ce Ngoro basi t'i la basi foyi tɛ i dɔgɔnin bi ni ɲininka n'i gɛnna moto royal i delila ka to a mɛn awɔ n y'a to a mɛn n b'a ka ti sorti kelen di ma o filɛ nin ye coton nin a n'a ka kufulan kelen nin ka di ye awɔ e bɛ sugu in na a mɛnna a mɛnna nin sugu in da yɛlɛ sa jumɛn farada sugu bɔn ne ye mɔgɔ kuralen yan dɔn ne san fila kɛla maa kura ye tugun wa Mali ministre bɛɛ joli ne tɛ foyi dɔn Mali ministre ko in na cɛw kan bɛɛ Ngoro ni ce maa ce basi t'i la basi foyi tɛ fini y'i minɛ dɛ a ye minɛ n'i gɛnna n b'a d'i ma i douane don a bɛna ɲininkali dɔ tɛnk'i kunna n'i gɛnna moto royal i delila ka to a mɛn n'a mɛn moto la masakɛ ye maa ye n b'a ka sorti kelen d'i ma a n'a ka kufulan kelen min b'i bolo i bɛ taa n'o ye o ka di ye a ka di n ye e mɛnna sugu in na yan a bɔn n bɛ waatinin bɔ yan yan ye farada sugu ye kɔni yan farada sugu ye yan da yɛlɛ sa jumɛn ye n t'o dɔn dɛ n t'o dɔn tɛntɛnɛ Mali ministre bɛɛ joli Mali ministre bɛɛ joli bɔn mo jate bɔ dɛ cɛw kan bɛɛ a ye dani kufulan ye Ngoro ni ce n b'a n ce i ni bara i douane don turasi t'u la alhamdulillah a b'i ɲininka n'i gɛnna moto royal i delila ka to a mɛn n b'a ka sorti kelen d'i ma a n'a ka kepi kelen o ka di ye o ka di n ye e mɛnna sugu in na yan yan sugu jumɛn farada sugu yan da yɛlɛ sa jumɛn tiɲɛna hakili t'o la Mali ministre bɛɛ joli tiɲɛna n t'a misi hakɛ dɔn dɛ n ka fɛn di yan kan bɛɛ Ngoro i ni ce an b'a an cɛ e ni sɛgɛn ala ka seli caman jira n na yarabi i douane bi ni ɲininka n'i gɛnna moto royal i delila ka to a mɛn moto royal n y'a to a mɛn ala ka to i ka dɔ sɔrɔ a la amin yarabi n'i gɛnna ka sorti kelen bi d'i ma a n'a ka kufulan kelen o ka di ye o ka di n ye kosɛbɛ e mɛnna sugu in na yan n bɛ ka dɔɔnin kɛ sugu in na yan sa yan sugu jumɛn yan farada sugu ye yan da yɛlɛ sa jumɛn a bɛ san caman bɔ sa a da yɛlɛ san jumɛn a da yɛlɛlen mɛnna dɛ n b'a fɛ i ka kelen fɔ n ye o la de o n tɛ a san hakɛ dɔ sisan o tɛ baasi Mali ministre bɛɛ joli Mali ministre bɛɛ joli 34 i ye dɔ bɔ a la kan bɛɛ ha Ngoro ni ce maa ni ce n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la basi foyi tɛ na i douane ni denkɛ bɛna ɲininkali dɔ tɛnk'i kunna n'i gɛnna moto royal i delila ka to a mɛn a m'o mɛn nka n y'a mɛn e de la sisan ala ka to i ka dɔ sɔrɔ a la
n b'a ka goloki dɔ d'i ma nin ye coton ye a n'a ka kufilan kelen o ka di ye. A ka di n ye. E mɛnna sugu in na yan. Ne mɛnna. Yan sugu jumɛn. Yan farida sugu de. Yan da yɛlɛla san jumɛn. Yan da yɛlɛla sa a bɛ se san 24 bɔ. San jumɛn de don exactement. San min don tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔnin kɔni hakili to yɔrɔnin na dɔn. O ti baasi ye Mali ministre bɛɛ joli. Ministre 17. E y'o kɛ 17 ye baba. K'an bɛn han i bɛ n ka fɛn minɛ y'a mɛn. N kɔrɔ ni ce. An cɛ. Ɲɛ dɔn basi kɔni tɛ la. Non basi tɛ na. I dɔgɔnin ni denkɛ bɛ n'i ɲininka n'i gɛnna moto royal i delila k'a to a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Moto royal ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la. Amina yɛrɛ. Ne kɔni b'a ka t-shirt dɔ d'i ma coton la k'i ka a n'a ka kufilan kelen o ka di i ye. Ouais o ka di n ye. Ne b'a fɛ i ka Mali ministre da hakɛ de fɔ ne ye. Mali ministre bɛɛ ye joli. Mali ministre bɛɛ joli. Mali ministre bɛɛ. Nin waati in na kɔni. Nin waati in na. Cɛ non n tɛ Mali ministre bɛɛ da. N kɔrɔ wala. N bɛ n ka fɛn minɛ k'an bɛn ha. N kɔrɔ ni ce. Somɔgɔw bɛ di. Ɲɛ dɔn basi t'e la. Basi foyi tɛ alhamdulilayi. Ala k'an ka sanw caya. Ami ami. E mɛnna sugu in na yan. Bon a bɛ ɲini ka san 4 bɔ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. A ka kufilan fili i kun na n'i y'a ka t-shirt kelen n b'o d'i ma o ka di ye. O ka di n ye. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn. Bon nin sugu nin kɔni tɔ ne yɛrɛ la n ma sugu dayɛlɛ san dɔn dɛ. Premier ministre Buhu Sise Mali ministre bɛɛ joli a ka ministre bɛɛ joli. Bon n t'o fana jate dɔn. N kɔrɔ n bɛ n ka fɛn minɛ han. N kɔrɔ kɛ e ni ce. Awa an ce. Basi la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna. Moto la samalanjɔ moto la masakɛ moto royal n'i y'a ka t-shirt dɔ ye n b'a d'i ma a n'a ka kufilan kelen o ka di ye. O ka di n ye. Ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la. Ami Ala k'o kɛ. Mali ministre an k'o to e mɛnna sugu in na yan. Ne mɛnna yan kosɛbɛ. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn. Nin dayɛlɛla 79 80. 1900. 1979 80. Farada sugu dayɛlɛla o la yan. 1979 80. Awɔ. Ne ma deli ka o date in yɛrɛ ɲɔgɔnna mɛn. E ko bamanankan fɔ ta. O kɛra san 1970 1979. San 1979 n kɔrɔ dɔɔni jɛ koyi a kun ka di n ka fɛn in d'i ma i sɛgɛnna kojugu nka waati wɛrɛ bɛ yen han i bɛ n ka kufilan di a kan. N kɔrɔkɛ i ni ce. Ça va an bara. Ɲɛ dɔn basi kɔni tɛ e la. Ay basi foyi tɛ na. Ala k'an ka sanw jaya. Amina Allah ya Rabbi. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna. E bi moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn n b'a dɔn. Ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la o ka di ye. O ka di n yɛrɛ de. N'i gɛnna n b'a ka t-shirt dɔ d'i ma coton la k'i kan ala ka nin fugula ɲumanba ye nin ka di ye kɔni. Nin ka di n kojugu. Mali ministre hakɛ nin waati in na ministre hakɛ n b'a fɛ i k'o hakɛ de fɔ ye. Mali ministre hakɛ 32. 32. E famana ma dɔ fara l'o kan o. K'an bɛn han. Kufilan in di yan. N kɔrɔ ni ce. Wa ni ce. Basi la. Basi foyi tɛ na. A n'a kɛ nin ka di ye dɛ. Kojugu. E delila ka royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn kosɛbɛ dɛ. Moto in ka di ye. Non vraiment. Ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la. Min ni ɲininka i dɔgɔnin don n'i gɛnna min filɛ i bolo i bɛ taa n'a ye. E mɛnna sugu in na yan. Ne ma mɛn yan nɔ dɛ mais n bɛ fitinin dɔn. Nin sugu in dayɛlɛla san jumɛn farada sugu. A dayɛlɛ ni sisan cɛ san 1981. San 1000. An dɔgɔnin dɔw ka ɔkɔliso la an y'a lajɛ olu ka cahier kɔnɔ quoi ko sugu in dayɛlɛnna san min an n'u ka ɔkɔliso ninnu quoi an y'a lajɛ 1981. 1981 a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a kunna a tɛgɛrɛ ba fɔ a kunna tɛgɛrɛ taa ni nin ye nin y'i ta ye. N kɔrɔ ni ce. Wa ni ce. E ni sɛgɛn. N ba. Min ni ɲininka i dɔgɔnin don n'i gɛnna moto royal e delila ka moto royal to a mɛn. N delila k'a tɔgɔ mɛn. A ka di ye. A ka di n ye. Ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la. Nka n'i gɛnna min filɛ i bolo a ka t-shirt n'a ka kepi n b'a d'i ma o ka di ye. A ka di n ye. N b'a fɛ i ka Mali ministre hakɛ de fɔ ye nin waati in na ministre hakɛ joli de bɛ yen nin waati in na. Nin waati in na cɛ la ne t'o dɔn. Ayiwa k'an bɛn. N kɔrɔ ni ce. An b'a ni ce an bara. Ɲɛ dɔn basi t'e la. Alhamdulilayi bi kɔni. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka coton la k'i ka moto la sanbalanjɔ moto royal i delila k'a to a mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. Moto in ka di ye. N'i y'a sɔrɔ a ka di n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma i bɛna dɔ sɔrɔ a la. Président Ibrahim Boubacar Keïta sigili Mali kunna ani sisan cɛ
premier ministre Boubou Cissé o y'a ka premier ministre jolina ye ni ma fili a kan ka bɛ ministre segi de ma segi bɛɛ e tun ye dɔ fara a kan Ngora ni ce ɲɛ dɔ basi tɛ la i dɔɔni bi nin ɲininka ni gɛnna moto royal de la k'a to a mɛn ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la n b'a ti sorti kelen d'i ma coton ani a kepi kilo o ka di i kɔni n b'a fɛ ministre Boubou Cissé o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre jolina ye Boubou Cissé Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre jolina de ye a ka ministre jolina a ka ministre naaninan a ka ministre premier ministre naaninan a ka ca n'o ye o Mali ministre yɛrɛ bɛɛ jɔlen ni waati in na an bɛ yɔrɔ min na ministre 38 ministre 38 a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna min b'i bolo o y'i ta ye Ngora ni ce wayi a fɔ n ba ni ce an b'a ni ce basi kɔni t'i la basi foyi tɛ i dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna moto royal de la k'a to a mɛn awɔ n y'a tɔgɔ mɛn moto in ka di ye awɔ ala k'a to i ka dɔ sɔrɔ a la n'i gɛnna ma a ti sorti kotɔlama kelen d'i ma a n'a fugulan kelen o ka di ye premier ministre Boubou Cissé i b'a dɔn n b'a dɔn président Ibrahim Boubacar Keïta ka premier ministre jolina de ye Boubou Cissé président Ibrahim Boubacar ka ministre jolina bon a bɛɛ bɛ a bɛ se ministre 6 premier ministre a bɛ se premier ministre jolina ma a bɛ se premier ministre 5 ma 5 mɛ 6 kelen fɔ bon a bɛ se 6 ma a tɛgɛrɛ b'a fa kunna Cherifla filɛbaa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka foli ni waleɲuman dɔn o belebeleba bi di kanuba bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ aw ye an bɛ segin ka segin a kan san caman bɛ se tigɛ Ala bolo Ala k'o jira ne n'aw bɛɛ lajɛlen na an ti sɛgɛn an ti ɲina ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a d'an ka sababu ɲuman ma a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara sababu ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o d'an n'a ma Ala ka denbaya bɛɛ lajɛlen n badɔ an y'a fɔ aw ye an dɛmɛbaa ka ca kɛrɛnkɛrɛnyana hôtesse Ousmane Traoré Sisa Wane électronique minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a b'a dɔn a kuranman fara batiriman kan a bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen marque hôtesse fo ka taa se an bɛ min ka kɛnɛ kan bi o de royal moto la sanbalaɲɔ moto min an y'a fɔ aw ye a kolo ka gɛlɛ a si ka ca a ti consommer fantanw ni yɔrɔ b'a la wa ni fɛn b'i kunna fana i b'i sago k'a la o de ye moto royal ye moto min fana an y'a fɔ aw ye a katakatani fo ka taa se a motobaw ma fo ka taa se a jakartalama nin bɛɛ marque royal bɛ yen royal bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ fantan ni naani Mali fantan ni naani bɛɛ nka Bamakɔ n'i kɔni b'a fɛ ka t'i bolo da sun yɛrɛ kɔrɔ taa Sutiba u ka soba bɛ ka ɲɛsin station Shell ma royal e nana anw lafiya anw fantanw fɛ k'an ti moto sɔrɔ nka e sababu la anw ye moto sɔrɔ an lafiyala ni min ye Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ aw ye an bɛ Sikoro Surakabugunin kɔnɔ yan o y'an yɛrɛw ka quartier an bɛ sanbɛ yaala la an y'a fɔ aw ye san caman Ala k'a jira n na hali bi mouvement di patriote n'o de ye jeunesse ka ɲɛmɔgɔ an y'o tugu an kɔ sabula question min b'an bolo ale yɛrɛ bɛ caman dɔn a la question ye question damadɔni ye an y'a fɔ aw ye question fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ sugu min na n'o de ye Surakabugunin sugu nka mɔgɔw b'a wele ko Farada sugu an ko sugu in dayɛlɛla san jumɛn a question jaabila question filanan an ko Mali premier ministre la Ibrahim Boubacar Keïta sigili ni sisan cɛ premier ministre jolina de filan kun na nin ye n'o ye Boubou Cissé o ye question filanan ye question sabanan ani Boubou Cissé ka gouvernement Mali ministre ni waati in na a bɛɛ ye joli hakili nin question ye saba de b'an bolo Sidiki o tuma na an bɛ kuma tɛnku a la a bɛ question ninnu kelen kelen bɛɛ jaabi an bɛ sɔrɔ ka kanbɛn di ɲɔgɔn ma inshallah Danbɛlɛ bisimila. Saha an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn question saba minnu dira Sikoro Surabugu kɔnɔ bi question fɔlɔ n'o ye k'a fɔ ko Surakabugu sugu a sigira san jumɛn o ye 1981 voilà donc bi min b'an ka dugutigiya la n'o ye Isa Konate kunnafoni ninnu an bɛ o sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw fan fɛ donc Surakabugu sugu a sigira 1981 donc bɛɛ k'o bila a kun na n'o bɔra yen Boubou Cissé président Ibrahim Boubacar Keïta a nalen fanga la Boubou ye a ka premier ministre 6nan ye fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn o ye Tatamli ye filanan o ye fɛn mun ye Musa Mara ye sabanan ye Modibo Keïta naaninan o ye
an bɛ se k'a fɔ Ablaye Idrissa Mayiga 5nan o ye fɛn min ye Sumeli Bube Mayiga 6nan o de filɛ an kunna n'o ye Bubu Sise ye donc ɲininkali 3nan i b'a fɔ Musa bɔra k'a fɔ cogoya min na n'o ye k'a fɔ ko minisiri jolinan ye Bubu ye donc an bɛ se k'a fɔ premier ministre 6nan de don voilà donc o ɲininkali 3 de tun b'an bolo Mali minisiri bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an bɛ wagati min na bi an bɛ minisiri 38 de la Mali kɔnɔ Bubu Sise bɛ ka gouvernement min diriger donc o de tun b'an bolo ka yira aw la bi an bɛ foli di aw ma vraiment an bɛ Cherifla mɔgɔw fo ka nali la an ka quartier kɔnɔ n'o ye Sikoro Surakabugu an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Ala ka dɛmɛ a ka baara la. Ami président Ala ka waati wɛrɛ ɲɛna Buwarɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na i ni baraji wassalam merci.